premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadu sabiqul kalki nuruhu la ilaha illallah wa rahmatu lil alamin zuhuruhu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ambe ala tanu ka ala fu ka ala wali mandon ka soli chaya ala kira Muhammadu ka sallallahu alaihi wasallam. Ale min cili kɛra danfɛn bɛɛ ma hinɛ ye, an b'a ɲini ala fɛ ala k'a nafa ni ala kɛra bonya ye a n'a barika ye, a n'a nɔfɛtuguba bɛɛ a n'a somɔgɔ sanu bɛɛ lajɛlen ala k'a nafa ni barika ye. O kɔfɛ alhamdulillahi rabbil alamin, an bɛ an kanubaw fo ka an faso Mali ɲɛmaa bɛɛ fo, min bɛ ɲɛmaa o ɲɛmaa la, diinɛ ɲɛmaa la, président na, fɛn bɛɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Jamana ala k'a basigi, ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ. Bi alhamdulillah an bɛ fɛ ka kuma fɛn min kan ani ka fɛn min solution yira ala kiramandenw na ka yira k'a fɔ fɛn o fɛn ni ala y'a da ala y'a n'a sababu da. An kumana cɛya furaw kan ka caya, an kumana cɛya banaw kan ka caya, nka bi an bɛ fɛ ka kuma toujours adamaden bamananw min dalen dɔ fɔ ko sani i ka jigin i bin yɔrɔ la i talonna yɔrɔ min na k'i ka jigin o de la. O de ye jumɛn ye? Tiɲɛ don bana dɔ sanwulen don anw tile la n'a bɛ fɔ a ma ko kulusijala lagosi. Bamanankan de don ka kulusijala lagosi. K'a lagosi kɔrɔ de yanni ka kulusijala k'a lafɛgɛya k'a dɔgɔya, a kan ka baara min kɛ a tɛ se k'o baara kɛ. O la a bɛ fɔ k'a lagosira. I kan ka se ka fɛn min kɛ i ma se o kuma na i b'i lagosi. Kulusijala lagosi bamanankan de don. Yani kulusijala tɛ a ka baara kɛ. Mun de bɛ na ni o sababuya ye? Ne lamɛnbaaw aw ka aw tulo gɛlɛnni jɔ. An bɛ partageurs bɛɛ fo ani minnu bɛ ka video yi aimer an b'u fo, ani karamɔgɔba minnu fana sigilen don k'an lajɛ u ka sow kɔnɔ an b'u fana fo, ala k'u sara, ala ka hɛrɛ kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ye. Ani karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ tɛmɛ Zigri Plus sanfɛ an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ Zigri Plus kanubaa bɛɛ fo. Toujours ala ka sankɔrɔta ni sanayɛlɛ ala k'o di an n'an kanubaa bɛɛ ma, minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan. Alhamdulillah, o kɔfɛ cɛya bana dalu damadɔ bɛ a la ni o ye maa min sɔrɔ a ka ca la i tɛ sa fiyewu ni cɛya bana min sɔrɔ. O dɔ ye jumɛn ye? Tiɲɛ don hali n'a sɔrɔ a kɛba ka ca dogo bolo ma, a bɛ fɔ a ma ko filimu jajugu, ni nanzaraw b'a wele ko porno, ni anw b'a wele ko jajugu, ja min i kelen bɛ se k'a lajɛ nka i ni malumaɲɔgɔn tɛ se k'a lajɛ. Ale ye fɛn ye i kɛ o kɛ k'a lajɛ a bɛ i miiri, a bɛ cɛya a b'a lawuli. Lamɛnbaaw ka hakɛ to, cɛya bɛ lawulili fɛn o fɛn kɛ, cɛya bɛ lawuli ni énergie dɔw de ye. Énergie dɔw de bɛ adamaden na, a bɛ adamaden kunkolo kɔnɔ. Ni o miiriyaw farala ɲɔgɔn kan k'o ji cɛya dɔrɔn i b'a ye cɛya ni force bɛ wuli. N'a ni force wulila mun kan ka kɛ? A kan ka baara de kɛ, a wuli kuma kan ka k'o ɲa. Nka n'e bɛ ka manamana filimu filɛ n'o de ye an b'a fɔ ten manamana filimu, n'e bɛ ka k'o filɛ i kelen, a wulila e tilala a tilala ka da yɛrɛ ma, o tuma na a bɛ intention min kɛ n'a bɛ ni fasa min n'a ma ka baara kɛ, finalement n'i ma a filɛli jɔ n'i bɛ ka continuer ka taa, finalement mun bɛna kɛ? I tɛ sa bada ni cɛya ko problème ma i sɔrɔ. E ka se k'a faamu, a bɛ n'a fɔ e ye charbon san, e bɛ fɛ ka thé wuli, charbon b'e bolo, e y'a tasuma k'a la k'a sɔrɔ e ma barada ko, e bɛ taa tila barada ko la k'i bɛna thé wuli, o y'a sɔrɔ charbon ɲagana k'a fanga ban, i bɛ taa mun kɛ? I bɛ taa charbon wɛrɛ de san tugun. N'a y'a sɔrɔ wari t'i bolo, o ye charbon san bɔlen ma, thé tɛna wuli tugun. O tuma na a bɛ nin cogo de la. Cɛya a bɛ lafu wɛrɛ ni fɛn wɛrɛ jumɛn tuguni? Mɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ to ka kulonkɛ kɛ a yɛrɛ la kuma bɛɛ, a kɛra i y'a kɛ ni safunɛ ye o, walima a kɛra i y'a kɛ n'i yɛrɛ tigɛ ye o, o tuma na o bɛ cɛya lafu. Mun wɛrɛ bɛ cɛya lafu tuguni? Mɔgɔ min bɛ yen
a bɛ kulɛti caman donni ɲɔgɔn kan cɛya tɛ ninakili o fana bɛ na ni cɛya lafuli a bɛ fasaw faga ka cɛya lafu ka bɔ a ka baara kɛli la mun wɛrɛ bɛ cɛya lafu tuguni e ka se k'a faamu mɔgɔ min bɛ yen kulonkɛ ka d'a ye kojugu mɔgɔ bɛ kulonkɛ la a bɛ kulonkɛ la mɔgɔ tɛ kulonkɛ la a bɛ kulonkɛ la a tɛ su to a tɛ tile to dɔrɔn ale n'a kulonkɛ ɲɔgɔn kana fɛrɛ dɔrɔn n'u fɛrɛla dɔrɔn u bɛ ɲɔgɔn na o tuma na mɔgɔ min bɛ yen n'a ka kulonkɛ fanga ka bon o bɛ kɔn ka dɛsɛ walima o bɛ kɔn ka lafu joona ka bɔ cɛya la ninnu ye taamasiyɛn damadɔw ye minnu bɛ yen n'a bɛ mɔgɔ bɔ cɛya la mɔgɔ jumɛn wɛrɛ bɛ yen tuguni n'i bɔ ka teli cɛya la ka taa sɔrɔ ala y'i da ni cɛya yɛrɛ ye i ka kɛnɛ nka i bɔra a kɔnɔ i bɛ bɔ a kɔnɔ o dɔ ye dumuni tuluma dumuni min bɛ yen n'a tulu ka ca a gɛrɛsi ka ca a bɛ kɛ sababu ye ka i lafu bawo ka d'a kan cɛya ye nɛrɛla baara de ye fasara baara de don ni tulu fanga bonyani kan a dɔ la hali n'i bɛ se ka baara kɛ muso de bɛ se ka baara kɛ ni nka e yɛrɛ tɛ se ka wuli ka baara fangamaw kɛ o n'a ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko don n'a nataw la ni ala sɔnna ma a bɛ n'o sɔrɔ ni bana dɔ ye maa min sɔrɔ a ka kan an y'a yira k'a fɔ ko ala ye fɛn o fɛn da ala ye a n'a fura da bi alhamdulillah an ka recherchew kɔnɔna la an ka wulikajɔw kɔnɔ kanubaw ni lamɛnbaw ani mɔgɔ minnu bɛ n'u sɔgɔlen don ala kuma bɛɛ u b'an wele k'a fɔ ko an ka fɛn ɲini u ye toujours min b'a to u bɛ se ka to cɛya kɔnɔ ka taa sɔrɔ a ti dankari kɛ u ka ɲɛnamaya fɛnɛ la bawo ka d'a kan fura dɔw bɛ yen i b'a ta bi sini ma sinikɛnɛ ma a bɛ se ka dankari i ka ɲɛnamaya la a bɛ se ka dankari kɛ i ka ɲɛnamaya la hadamaden kɔnɔ tɛ komi bɔrɔ k'a fɔ fɛn o fɛn i b'a bila a kɔnɔ alakira ko ten sallallahu alaihi wasallam k'an ka an kɔnɔbaraw sanuya kɔnɔbara tɛ komi bɔrɔ fɛn o fɛn mana i diya i b'a bila a kɔnɔ ni fɛn min b'i diya k'i bɛ tigɛ don i b'a ta ka bɔ o tɛ kɔnɔbara ye kɔnɔbara n'i bɛ fɛn min da a kɔnɔ f'i k'a dɔn nin fɛn in ka ɲi ma wa a ma ɲi ma wa f'i k'o dɔn o tuma na an ka recherche baw bɛɛ kɔfɛ bi an bɛna bɔ ni cɛya fura de ye k'a di alakiramandenw ma ale bɛ mun de kɛ ale bɛ kɛ cogo di a bɛ mun ɲɛ hadamaden ye mɔgɔ min bɛ yen ni nin fanga dɔgɔya y'e sɔrɔ e bɛ komi dɔnnikɔrɔni n'i dara dɔrɔn i b'i yɛrɛ sɔrɔ n'i y'a don dɔrɔn i b'i yɛrɛ sɔrɔ a k'a kɛ to o tuma na nin fura min filɛ nin ye ale b'i kɛ sababuya ye ka hadamaden k'i segin i tɔgɔ ma i tɔgɔ ma dama tɛ dɛ k'i tɛmɛ i tɔgɔ yɛrɛ kan nin fura in de bi o kɛ ale fura tɔgɔ n'a y'i diya e bɛ se ka tɔgɔ min d'a ma n'i y'a ta k'a utiliser don min na i yɛrɛ n'a fɔ ko ka kɛlɛ ban du kɔnɔ walama ka mankanmisɛnnin ban du kɔnɔ walama ka bɛn sabati du kɔnɔ walama wasa fura nin bɛɛ bɛ se ka wele fura kelen in na ka d'a kan fura in ka dɔgɔ ɲɛna yeli la nka baara la a bɛ baara min di hadamaden ma cɛya ta fanfɛla la o dɔnbaga ye ala kelen pe de ye ani e min y'a ta fura in an kɛlen don k'a labɛn cogo la ani an kɛlen don k'a kanu alakiramandenw bɛ se k'a sɔrɔ cogo di k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka fura minnu dilan alakiramandenw ye an b'a dabɔ o ka kɛnɛya de kama o la an kɛlen don ka mɔgɔ 10 ɲɔgɔn ta mɔgɔ 10 zikiri pilisi kanuba mɔgɔ 10 mɔgɔ 10 fura minnu bɛ weleli kɛ k'a fɔ ko u mago bɛ nin fura in na n'o ye wasa fura ye walama n'o de ye bɛn sabati fura ye du kɔnɔ walama n'o de ye a to ten ten fura ye du kɔnɔ furulabato yɔrɔ la an b'a fɔ furulabato baw ka d'a kan an bɛ o sira de kan an ye silamɛw de ye ala k'an bɛɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ kulonkɛ la o tuma na minnu b'a sira kan ala k'a limaniya di an n'u ma n'i ye nin sɔrɔ an kɛlen don ka mɔgɔ 10 ta mɔgɔ 10 fɔlɔ minnu bɛ weleli kɛ an bɛna dɔɔni dɔɔni di a bɛɛ ma u ka taa utiliser n'u y'a utiliser n'a ma u kɛnɛya k'u kɛ u sago ye fo sotigimuso k'a fɔ k'a ka ɲi ten n'u ye an sutura ala kan'u sutura fiyewu n'u ma bɔ k'a fɔ réseau sanfɛ walama k'a fɔ commentaire la k'a fɔ ne ye Cheikh Mohamed Kulibali ka nin fura in ta a ye min fɔ a la a ma kɛ ten n'i ma bɔ k'o fɔ fura in talen kɔfɛ n'i ma bɔ k'o fɔ n'i y'an sutura ala kan'i sutura ka d'a kan fura in n'a ɲa bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ fura in bɛ utiliser cogo di n'i y'a sɔrɔ i bɛ fitinin dɔrɔn tigɛ a la komi i bɛ fɛ ka matigɛtɔni k'i da la i dawolo la i bɛ fitinin dɔrɔn tigɛ a la a k'a kɛ to kunkolo bɛ fɛn bɛɛ la o tuma na mɔgɔya tɛti i bɛna fura in kɛ ka o lamini n'i ye fura in kɛ k'o mun
i bi sɔrɔ ka fitinin ta sugunɛ wo bɛ bɔ fan min fɛ sugunɛ bɔ wo min fɛ ka fitinin don yen ni mana b'i kɛrɛfɛ i bi se ka a bila mana kɔnɔ n'o de ka mɔgɔya don mana kɔnɔ a k'a kɛ to mun kosɔn walasa fura ka se k'a ka baara kɛ fura kana na jɔsi sɛrɛbɛti la walama fini na fura ka se k'a ka baara kɛ kosɛbɛ ka ɲa n'i ye fura in ta a bɛ ko caman jira i la mais ka muso la wasa ka taa sɔrɔ e m'i yɛrɛ sɔrɔ i bɛ se ka siɲɛ 4 siɲɛ 5 kɛ ka taa sɔrɔ e ma i yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ walama i yɛrɛ sɔrɔlen kɔfɛ i bɛ se ka siɲɛ caman wɛrɛ kɛ kɔfɛ a bɛ fasa yɛrɛ de kɛnɛya ale tɛ dun ale bɛ mun de o kuma na an y'a kanu ka mɔgɔ 10 fɔlɔ ta ka fura in di olu ma u k'a essayer n'u y'a essayer u ka bɔ ka commentaire lase k'a fɔ n ye nin fura in kɛ ni tiɲɛ ye a ɲɛna ma ala k'an bɛn sababa ma o kɔfɛ alhamdulilahi rabbil alamin an dɔmɛ ni min ye jamukan in sigili n'a weleli la n'o de ye dɔnni bulo ye an sigi o sigi an bɛ fayida di alakiramandenw ma bi an bɛ fɛ ka fayida min di alakiramandenw ma o de ye fayida jumɛn ye o de ye toujours cɛya nin tali i bɛ taa sɔrɔ dɔ ka jan na ale bɛ fɔ yɔrɔ min na ani an cɛ hali n'a y'a kanu ko nin fura in ka s'a ma a dɔ la a seli bɛ gɛlɛya ka d'a kan furancɛri tɛ yen walama hali ni furancɛri bɛ yen a tali n'a nali bɛ gɛlɛya o kuma na turabuden dɔ bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko sawu badara o ye turabuden kolo gɛlɛn ye ale turabu in de bɛ mobili baara ka di mɔgɔ ma ale turabu in de bɛ fɛn caman kɛ ka di hadamaden ma turabu kelen o kelen a bɛ dɔnni 100 de kɛ o kuma na i bɛ min dɔn don min na i bɛ kuma o de kan sawu badara i b'a ci siɲɛ 55 o de ye mujibu ye a bɛ jaabi 55 fois ni arabu ko 55 i b'a ci o la siɲɛ 55 sawu badara de ye 2 1 1 2 n'i y'a ci o la i b'a ko a b'ale nasi kɛ minɛn dɔ kɔnɔ yiriden dɔ bɛ an fɛ yan ko banangu i bɛ banangu ɲini i bɛ se ka hakɛ min dun hakɛ t'a la i yɛrɛ bɛ se ka min dun janya ko tɛ bonya ko tɛ i bɛ se ka hakɛ min dun banangu kɛnɛ i b'ale wɔrɔ ka fara in bɔ a kan k'a ci k'a bila nasi in na ka kɔgɔfin fitinin k'a la ka n'a caya kojugu ka d'a kan hadamaden kɛnɛbatɔ man ca bi ka d'a kan tension bɛ dɔw la o tuma n'i nana kɔgɔ caya ko bisigi ko cɛya fura don n'a nana problème wɛrɛ las'i ma ka d'a kan ɲɛnamaya ka di ɲɛnamaya dan tɛ cɛya kɛnɛli dɔrɔn ye ɲɛnamaya hɛrɛ wɛrɛw b'a kɔfɛ ala ka hɛrɛ caman dan bɛɛ ma o tuma na ni e da waati bɛ ɲini ka se o bɛ kɛ k'a sɔrɔ nasi in donna bananku na kɔgɔ fana y'a ka baara kɛ i bɛ sɔrɔ ka wuli k'i jɔ i sentigɛ kan o tuma ni darala bɛ maa min na k'i se ka jɔ i sen kan i bɛ wuli k'i lamaga dɔɔni ka bananku in ta k'a dun n'i y'a bɛɛ dun tuma min i bɛ sɔrɔ ka ji in bɛɛ min a kan n balimakɛ an ka maakɔrɔ e k'i jija ka nin kɛ dɛ n'i ye nin kɛ n'i ye min y'a la bɔ i k'a fɔ commentaire la an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab اللهم صل على سيدنا محمد سابق للخلق نوره محمد رسول الله ورحمة للعالمين ظهوره لا إله إلا الله سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.